Ambe alamsalabi septembre kalo klimuga ani duru samba flamuga ani woro foli bi awi fo sigoro la amunu be gala jamali kono mali koka ayo bismillah ngabi kuna funyo keneka kuna funi damnela ka sangani anga jamana nyama ko ni kelen ko fe ka fanga yini to fe be anga jamana ko na la ka oluchi min kira sababu anga jamana ko na fanga yini to mawni o parti politique mo ko ni willa kata fem ye sharia ti ko yoro ka foko o majani wali anyi min yere ko na uyi akoda critique la ma olu nyema o kama kunungo araba septembre kalo klemu wa annani uka kiri kunyo olu kera anga jamana faba komini worona o tribunal yere o la min yere keneka fa flabe matara ika kuma o nyefo min na femi ye tribunal yere ayira ka foko wa jabi bol obna bla octobre kalo klifolo natala alibi anga jabana konna kuna funyo la ame wakati mna iko samba mako faba konna la taji doni koni farala ali songo kani wakati labanuna ina fo jamana marabulo chama fena munu yere ka taju fana songo o double lani o essentiel nga ayira la fana ko koronfela o la ko taji songo o bano la foshima faraka amita kajolo ko olufino kajolo mara kasobo konna ola kasangani kasobo registre koni boliga kuna funya jimina ayi wele da kan koni ke kasabu ke ko kasula de make meni bisheke munumbe obuloko obalo choko koni ka gele kosobe kada kan ko balote olubulo kati uma min kara sababu ye femi dugu yere ka coordinateur fokata se a dugu tigla ka ani banmange toni manganya jelintigo ye obulo faranyo ka kase ka balo feni o yesuma o toni wolo fla koni di wala sak kasula de no mise ka duguni soro ka ke chugo yamina alibi bamako faba konna la kasangani anga jamana brigado mobile d'intervention ni obibemi u kwulika joy mi kera septembre kalo klimugan kilin shuka adugu je septembre kalo klimugan ani flala nege kanye 1h du matin walma 2h du matin wakati olula u koni tike koni ke bulma fendo la mi yere kon konna a charger no kama mafeuna ni obetali ke vulayi olula o carton ke me woro bonyanko walima toni woro bonyanko tike koni kera ulangolo bugu yere ulani kabala université yere ko fela ala ayirala ka fu kama mafenu koni bola jamana wera de la kadu anga jamana konna la yurugo sirafe kada kan abi wakati chema mo kangari koni dalendo ko femye ni bolo fen suko no koni kana bo jamana ko kadu anga jamana konna la tukuni ayesi kunofunio oluko na la kasangani Nations Unies kala sigiba mega ke New York ka olu fenino o kama femi Burkina Faso jamana ministre national jamana ko kanko oluma femi ale ko ne la nyini keni atonyo konto e mimi bo Venezuela jamana ko na la ni o Venezuela jamana ministre national akoko kanko ma ani ni karaga o jamana fana ministre mi fana national ko kanko ma ani oluko ni sigira ka kuma mi yere ko ni la inte dawere ka saka blodi nyoma ko ni sisi jamana fana chuga mina ani barakura dam miseka ke unu nyonche wala sa fambe biseka femi na fasoro da soro ala alivi ayesi kunofunio kwa la Burkina Faso jamana kwa la Burkina Faso jamana nyema fula capitaine Thomas Sankara ametaka italika olofi nino kasangani septembre kalo kleta ani wolo vlate meni samba flamuga ani duru parki bado koni danyana mayala mi yere toko talenu ka da Thomas Sankara la mi yere koni be romu marabulo yere o konna la kerenkereni yala akoni situle no ramna ode via Hugo de la Seta o koni quartier mi yere koni be monte sacro o marabulo o na la femme yeni yoren koni togo dala Burkina Faso jamana nyema koroni uye Thomas Sankara mi Burkina Faso marauke 1983 katabla 1987 la ni ali Burkina Faso révolution au Kebara bay ameta Nigeria ka olufino Nigeria jamana sekuni dongo tigla mogobani o dongil dala baye Davido akuna funia koni charla tarata dum femi recording academy fe ko femi Davido ale koni bena fara Grammy award juru olu yere kan samba flamuga ani woro o komu konna la mi yere koni mina ke sababu ye Davido ale koni semina ke juru olu la munu yere koni mina mogo sélectionné ni oye mogo nominé le olu ye wa final yere fana sinfe abena ke juru olu fana la mi yere koni be jalatikeli oluke
ameta ko kan kibar la meta New York ko du fino ni wakati na Nations Unies ale ka Assemblée Générale ko nimbe ka la sigi yenino mi kene ka femye jen jamana chama jamana nyama walma uka norabla ko nimbe akene ka sangani la sigi yere kene ye feminye Israel jamana ministry min tara kene ka ni oye uka ministry nyama premier ministry ale ko ni kelen ka kuma ta wakati na Assemblée yere kene ka fuko abi a akilna fo ayira ka fo sali kono ma chama ko ni willa ka ukodo mi yere ko ni ayira ka fo Israel jamana koni ka waliya ube a koni dusuma kasa ya yere koni ndo wa a koni me ayira ka fo ko uka de me fashi koni te kataka Israel jamana yere koni kasangani aka waliya munu koni ma ke ni wakati labanuna alibi Nations Unies ka osigi ko okumu konna la anga jamana ministre nyema Abdoulaye Maiga ale koni simbi bara olula minyere la kasangani Nations Unies ka la sigi okumu konna ani femi organisation internationale pour les migrations ni OIM ani o directrice générale yere sikra ka kuma siga kuma kunte do ware femi anga jamana ni OIM be se ka blodi nyoma sabati chugo ya mina wala sa ka siga confédération des états du Sahel ni OIASI ulu koni ka migration ukonyo kaseka kuma o ka fere munu ani bara bloda munu kon misaka ke o ko bina ko yere kan kaseka ke deme kana IAC jamono ma kere ne ala mali jamana ma Onika la sigi kene kan femi Congo jamana nyema Felix Tshisekedi ale konye la nyini bado konike o sigi kene kan mite dowere ko aba nyini femi communauté internationale ni o yen fantan nan jamana bela jalen koni fe ko mu kere ne ala farafina gu yere kan o ko ka demendo ka taga femi Congo jamana yere koni yoroka asabu konike binkani wale mi yere koni meka ke o ka ni wakati na ni abefo mako genocide ni o dobetalike armadia ake o yere koni dankarli ola wa o kofe ka be kla kala nyini fana koni ke femi onu yere fene fe kuka mado koni wili o kwata enquête yere koni ke mamnu mekani wali akunta nuke ni oyini massacre nunu koni ke uluka jamana konna la kaseka o ma obukula tike do wa uri nyangili mika ka ada uka o kama la nyini ba koni ayoke wala sa ko jamana uka de mendo kata Kongo jamana ma abe gele abam kono akabwala Nations Unies ka sigi ba kene ka anga jamana ministre mishino jamana ko kanko ma ministre Abdoulaye Diop alebino mina aye kuma ta wakati mina aye kuma chama fo mi yere la ayira ka fo ko farafina jamana ko ni kan ka blodi nyoma yere de ko ni ke wala sa ka sika opportunity chama ka ulu danya na maya to ya mina mi yere la jamana farafina jamana bi sega nyeta ka sira olu soro wa ote a bane ko abala yini fana ko ni ke communauté internationale fini o jen fata nan jamana fi o ba seka na kana investissement ko ni chama ke farafina gunka wala sa continue fana bi seka o na fa soro ka nyeta ka sira daw olu soro chugo ya mina o sigi kene ka anga jamana ministre Abdoulaye Diop ani IAC ministre ko ni sigira ka kuma ni obetali ke Mali ministre des affaires étrangères ni o ali Abdoulaye Diop fo kata se Burkina Faso ministre o ma ani Niger ministre o ma sigi kunte do ware o ka sika akilna yira o ke nyoko na ani ka akilna fara nyoko ko o yere ko ni ke mi yer lo sika o dado kuma ba munna ko la kali sigi ba kene ka ni obetali ke femi ka ro ka fo jamana sabayin kala yinuna ani o ka yeta mi farafina ko ya o taganya ulusira fanafe lamita Uganda ka olufe no ayira la ka fo Uganda jamana nyemani oye Yoweri Museveni ale koni ayira ka fo ko abe fe ki kambo jamana nyema no fe kuraye ni obege 7e manda o koni kada kan femi uka jamana nyema mi shibe sam bisheki ani kilena nyina ale koni nye jamana nyema ya damne femi Uganda jamana kono kabini samba kile keme kono to bisheki ani woro wakatu la ko wa uka jamana nyema siki kala filikura ho la benendo ka janvier kalo kletani flanata ma kono samba flamugwa ani woro mina jamana nyema fe ki kambo kura yetuni ka kunafunyo ida tugu amesigi kana farafina konna la ameta Senegal ka olufeni no Senegal faba konna la Dakar tike koni kera masaba bonyankola masaba munu koni kumeka uyere ke kenya tigla ma uyere ni oye médecin yere oye ka amasoro médecin yere koni te mu yere la arnaqueru de do u koni kumbe mogo opérer wa o kofe u koni be furakelu koni tagadi mogo ma mina uyeni wale ke sanchama akonna la ni sikama ke ula wakati la manna femi sekesegel do sira ke sobe ka donga foni masaba koni kumeku yere ke kenya tigla maye ka foko kenya tigla maute asebente ubulo wa aya mariyate ubulu koni kumeka ni wale akuntenke mi yere ke sababu ye ka kololo yere koni se muko chama yere koni mani ado ka bana yere koni tara wuro fenwele la
ameta Fransi jamana konna la Fransi jamana nyama koro Nicolas Sarkozy kasangani bi alamsa septembre kalo klimuga anindure Fransi jamana kiti la mako ni boraka aleka konyo koninda femi Fransi jamana dembela jarali kloka mina ayirala kafo akoni condamné la abena sanduru yerede konike kasula anyangira konya munna ore koni beta like kasangani aka jamana nyama nyini campagne yemi kara samba flani wolo vla wakati la 2007 mina libi jamana oyere koni aleka campagne au financier wala sa abesega eli chugoya mina o wale ode konna anyangile do wa minyera la ayirala kafo abena sanduru ke kasula hakuna funio da tuga mesiga na jamana konna la sekoni donko bina ko ka Yusuf Keita ni bebe ale don petit gimbala ale koni ka mariage kerabi awo aka musuflala mi o togoyi Naomi Awa kanta ko ni ale fana influenceuse bolo sira olu sanfelala wali kuna funi bolo sira la jabo okulu garske kira ni kuna funi anu nebi ama fo awnici akala mel ko yumana aw kambe chini juma ala kan shi jogo makon